Banigo Anadu. Al-Salamio. Allahu Akbar. Mumin c'est Emma. Natado. Abola bina fendo so. Wala abola bina bunya do so. Allahu Akbar. Al-Salamia de flani. Aglera. Torika Tijani. Torika Tijani. Ka ala kira kofo. Ka nuso janai. Na bana Salamia kono. Salamia dama be yoro na kambita anselite. Kan kodote. Ni seli wati werete. Anti nyonye. Ko Salamia abeje jamana kono futne be. Allahu Akbar. Foka sigi ka dugoke aka sigi ka ala wele aka wudiuke ka ala kusma ka ka dogoya yira ala la ti yoro futne ba jamana bela a jamana do minye lere ni jamana mina Somali dugukolo ka ika suna ma gele tugo ika suna a gele tuteme an da kai ai on la ne o de fo yi yoro do la ne kele la o ke ka dai mi ka tugu ko ju o ka ne ala o ma da mi na ya na dele aw nya ga dine ka yoro mi na o de do sigata odo na aw na ga duturu be sigi ami ma nyogon fe ku to la halaya mina ma wera shitu ye ku to la wallahi ne bina chogo alli hijabu wera bula o bi ta fali ku datugu pewi tuyi wallahi tuyi amaro jamana la kasia sike boni munu be ka kuma tarika tinyani ya mafo mafo ibi ta soro ni dola halu furu muso tu bolo wallahi ufuru muso e jede ni muso soro la yoro mina abana bodo lunna ya ko ba ka dinenye mauta ku foto ka kurwati ka fako ka abe ma kono ga jado me kono gangote na kono ne sinelema de kebi ka dira anga dine nyemo nunu ko kanu bana anga dine khana bi fami jorobe ne la malikono ya bi o de ye shini akili ntaw o kana na ni dine kala jamana yi me ka kuma infa ye ji nasra na fengele mina bi wani no yafo ne masra foshila malikono bi fo furu nyogo do ne be do jabi ne be do kulubali ne be do ninkone ne be do nesiribe ne be do jalo ame den furu nyomo ka koro bamako ya kana fo ko neni eshi ko ne be kafiriya wala bi ne kafiriya ko me sigi da kelela ko kana furu mwani nyogonje no kera yoro ine bana wa be tigabli wane nyebe ola odusu be kana silameya ke ko jugu do kono ami ala deli ala ka do silameya amen ala ka do kele be silameya amen ala ka do nyenye ani silameya ala so tabolo defa e tie mais il faut furu min do sini silameya togoy kano furu do ma kafiriya to furu je kafiriya hali balma muso ko kafiriya ne ta do reference silame suguni itala la jugudo na figido ni ko indugerati ala kira sallallahu alaihi wasallam aya fuye ko chemunu togo bi fo dinela a chewte femere ko yi nte so o dama dewni wallahi bonu kume mu fe olu dew wani ma munu yere kume bonu so wallahi chama Shatala. ima kuma ni hodumu wallahi shirifuke ko anga ko shirifu do yera ko e shirifu yi ko o yera dongli dalaw ko sa dola aya ama fota mais shwala yi ja ala ni ala tando de aya ibi ala barikada esira ka ye dongli dalaw ko kade elaba silameyama kade laba ala kira mwene nyama afani mogo min tie efesa nota okanga ala barikada ale re kan labati Allahu akbar munu ya boli so olu de wele la ko saibo wallahi munu ya bolu so olu de wele la ko saibo ni e kera ke de yala la dodo ke yira
dɔnkilidala yɛrɛ ma k'a la tari dɔnkilidala bɔra k'o latigɛ kɛnɛ kan k'a ma dɔnkilidaw nɔfɛ hali n'i y'a sɔrɔ i y'a serende kɛ e bɛ alimami dɔ k'a jalen misiri kɔnɔ Bamakɔ yan e b'a kalama k'a mɔkɛ kun ye kɔmajɛlima ye e b'a kalama k'a fa kun ye kɔmatigi yɛrɛ ye a ɲininka mɔkɛ minnu kun bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka tigɛ nɔ cɛbilencɛ dɔnna b'a la donc sisan ni denw taara kalanw kɛ kalan kɛlen ka na o tuma ne hakili la e yɛlɛmalen o la ne hakili la e yɛlɛmalen o kan ka kɛ ala tando ko di ala tando do wallahi a belebele nin man kan k'i tɔɔrɔ sirifu wa m'a dɔn a t'i tɔɔrɔ hakili min b'i la n'a ye nin mɛn ko Banigo Amadu de y'a fɔ a ye ko nin kana tɔɔrɔ k'a ka di a man kan ni nin fɔr'i la dɔrɔn i ye cɛ ye cɛ si ka Alakira ka diinɛ jɔ fo cɛ min don kunun minnu banna bi n'olu sɔnna wallahi olu yɛrɛ bɛɛ ko silamɛya yɛrɛ kunnajanyɔrɔ ye yanni ka sa ka tuubi wa kuranɛ bɛ nin de fɔ yanni ka sa ka tuubi o tuma na sisan ni maa minnu kɛra o cogo la k'olu tuubira n'a fɔra olu yɛrɛ tɛ bilen dun o tɛ silamɛya ye dɛ hasidiya sen bɛ ni mɔgɔw ma hasidiya bila u tɛ hali alijinɛ kasa la fo k'u tɛ ka alijinɛ yɛrɛ ɲini ka bɔ kuma in ne filɛ nin tiɲɛ don anw ka jamana kɔnɔ yan ɲa bi sɔn kolonkalani bɛ yan ngɔw bɛ yan ndomo tun bɛ yan kɔma bɛ yan jamana in fa kun bɛ olu la hali jɔnyeerenw bɛ tun bɛ sɔn yan a ma kɛ ten o waati la kɛlɛ min mana silamɛya kɔnɔ bɛɛ kɛlen selibaga ye bɛɛ bɛ ka la ilaha illallah muhamadu rasululahi fɔ o kɛlɛ bɛ se juguya n'i y'o ye dɔrɔn maa dɔ ka ye ko hasidiya bɛ siga t'o la n'o tɛ an filɛ baara minnu na n'o ye diinɛ ye ne o e o alimami e o an bɛɛ e min bɛ misiriba ye alimamiya la bi kunun an kamalenama an bɛɛ ye baradugu dɔ ye e yɛrɛ b'o la n'i y'a sɔsɔ i fa ɲininka i fa fana tun b'a la bilahi Mali tun y'o de ye Mali dugu bɛ yen ni dɔ tɛ yan Segu Baraja tun bɛ yen hali bi a bɛ yen hali sisan a bɛ yen a tɔgɔ ye di Welesebugu mara in bɛ yan Gɔma bɛ yan a bɛ yen Bari bɛ Banikɔ yen Didadi bɛ Wasolo a bɛ Buguni a bɛ yen Ngoni b'a juru kelen in dɔgɔ Nbɔlɔ a bɛ Buguni a bɛ Balani bɛ Sikaso a bɛ Balani fana bɛ Segu mara rɔ a bɛ tiɲɛ tɛ wa Ciwara bɛ yen fana Kolonkolon bɛ dugu dɔw la o kuma na Buwanyala bɛ dugu dɔw la kelen Ngusunbala bɛ Bɛlɛdugu o kuma na n'i y'a sɔrɔ i ma bɔ Mali kɔnɔ yan i b'o de fɔ an ɲɛna n'o tɛ i bɔra Mali dugu o dugu rɔ ka i pan ka ja tigɛ k'i turu i kan k'a bɛɛ o kuma na ne kiralama wolondaw bɛɛ la e mɔkɛ kiralama ma wolo e fa kiralama ma wolo walahi bɛɛ ko dɔ kɛ donc silamɛw ka sabali walasa u ka bɛn kelen mɔ ka kokɔrɔ ninnu bila kɛrɛfɛ silamɛw kan ka bɛn min ka bi nin de don karisa tiɲɛna kunun o tɛ a bɛ faamu wa o tuma na n dun bɛ ka nin explication di tarika tijaniya a ɲɛna k'a sɔrɔ a dɔnbaaw bɛ yen maa si tɛ se k'a dɔn ka sɛgɛnɛ bɔ maa si tɛ se k'a dɔn ka sɛgibu ye bɔ tarika tijaniya mɔgɔ tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ sɛgɛnɛ Ahmadu Bamba mɔden ninnu na denw na ma se k'a dɔn ka tɛmɛ Hayidaraw na wa mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ Sɛkuma Tijani la o mɔden Zubɛri ale ye ne kɛ kalifa général anw kɔni t'an ka jala bila ka tugu maa kɔ dɛ fo ka diɲɛ wuli Ala ka tiɲɛ dɛmɛ ninnu y'a gɛrɛsɛgɛ ye Ala ka juma wɛrɛ jira Ala k'an sago da salli ala nabi